Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أنبي أوفوك ولنمندو أو من سغلين بي أناني واتي نشرف لا جوراني سانفة جمانين كونو جمانين كوكا أمباني الله سبحانه وتعالى في ألاك كسي أناك هنا كبركة جديني ألاك أو كنن أو بلا جلنكا بواجلو كنكونو أمبي كالابانكورا جميعة الأنصار دين بلوفرا من بي كالابانكورا كفارا كالابانكورا أسي أو كوميتيكا لادادو سانغوسا وبواجلو كنباسيكي كاكي حكلي لاجيني ani ka kɛ hina laseye ka ɲɛsu ka furuw ma ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya la an karamɔgɔ Muhammadul Madani Haidara ale ye sabula ale kɛra funankɛni ye min ni ala ye a ka kalifaw minɛ nka tɔgɔ in o tora diɲɛ kɔnɔ o bɛ lakali fo ka taa diɲɛ wuli kɛnɛ in baara bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn samedi don ma novembre kalo tile 3 san 2018 kalabankura ale ndolanci terrain na shirifla jabaranin tɔgɔya la an ye min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ ka fɔli fɔlɔ an karamɔgɔkɛ la n'o ye an ka sababu ɲuman ye Aseri Sherifu Usman Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo yan fɔ Bangalu na ani minnu sɔnna ka tugu ale la ka tiɲɛ nɔfɛ tagama an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada ka foli di nabaga bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u barikada fɛn o fɛn sen y'i yɛrɛ sɔrɔ ka se nin kɛnɛ in kan ani minnu ma se ka yan sɔrɔ dabila kama an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen an ka ŋaniyaɲumanya k'u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a sɔrɔ k'an ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo n'o ye Ansar karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo Kalabankura musow tɔgɔ la n'o ye komite min bɛ Kalaban ACI ani Kalabankura yan ka foli lase an ka invité bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn sɔnna ka u tagama u ka ciw bila su in na ka anw sɛgɛrɛ nin kɛnɛ in kan o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in yɛrɛ sigili kun n'o ye ka hinɛɲini kɛ ka se banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔ n'o ye Fantini an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ani sirifu minnu y'an kɔ ala ka nɛɛma na ala k'a kɛ olu yɛrɛ kama ka ɲɛnama hinɛ kɛ anw yɛrɛw ye ka aw fo k'aw barikada ka dugawu kɛ aw ye ni an ka présidente nɛ ka tila ka dugawu ɲini aw fɛ k'a fɔ aw ɲɛna ala ka sigi kɛ hɛrɛ ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم أنسك الأخير على ما الله هلا على كسلام يقدم على كادر مقدم على كعملك أدم مغني يومان كمين سنة أنصار دين بيرو تقولا أنا كمين سنة كميت الشيخين بلا جلين تقولا أمي فولك أنكر مغير السيد الشريف عثمان مدان حيدرا مهيل البيعة أنا قدمها أنا فولي بويا أنا بركادا ولو من غير سبب ما كان بلا نسران يوم ينكا على كشجان كنادي أنوما أقف أنا فولي ب كوميتي فلانية كوميسيون بيرو تولا كالبانكورا ACI أنا كالبانكورا ugani bara nyuma bayina komite komini ka foli bu ye ani baraka da ko ala ka anu sara ala ka hɛrɛ ka anu ye ami foli bila fɔlɔ ka taa Kalaban Ansar ani ACI Ansar an b'u bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmɔgɔ minnu bɔra ka kuma sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'u fo
an bɔr'o la Kalaban dugutigi walima ka représentant n'a bɛ an b'a fo an bɛ Kalaban imamu bɛɛ fo an bɛ diinɛ kulu fɛn fɛn bɛ yen an b'a bɛɛ fo ka daminɛ au conseil la groupement régiment a n'u bolofara bɛɛ a fêtière fɛn fɛn an b'u bɛɛ fo o kuma min y'a kulomaba ye an bɛ foli se sababu ma sababu min ne y'a sɔrɔ depuis an bɛ compter bolokɔni na mɔgɔ tan ni ne y'a sɔrɔ depuis o tuma an bɛ foli bila a ma ni Ala ka diɲɛ ye masaba min ye bi jira an na an bɛ Ala tanu ka sɔli kɛ kira kan sallallahu alaihi wasallam o min ye belebele d'an ma belebelew ka belebele d'an ma a daminɛna waati min y'a fɔ ne kun bɛ yen n'o nana se bi ma n ye fitinin kɛlen belebeleba ye tiɲɛ de bɛ yen donc n ye yeli kɛ depuis 80 ka se bi ma donc n'a sera bi ma a kɛra international ye ka kɛ mondial ye o ye fierté de donc ni n y'o fɔ Asidi Siri Usman Madani Aidara donc n ka foli b'a ye yan jigiyaw la jigiya min n'o ye sira yira i la sira min ye sira bɛɛ la sahaba ye donc o yirala ne na sababu min na n b'o sababu fo n'o bɔra yen nɔ kɛnɛ in a daminɛ ka se bi ma Ala ye hɛrɛ kɛ ne ka se ka kɛnɛ sɔrɔ ani min y'a daminɛ da ani kumu bɛ wuli fancini an bɛ tasibila ka ye ka tasibila ka ye fo yan fo kiyama kumana a bɛ nɛɛma min na a ka nɛɛma in o nɛɛma o kɛrɛnkɛrɛnna o sɔrɔla an sira min yirala anw na an k'a sɔrɔ o nɛɛma la o kumana an bɛ dugawu k'a ye hali bi k'a ta bɛnbaw la olu min ye sira jɔnjɔn yira ka se bi ma o kumana an b'a sɔrɔ o sira min kan o sira hali bi an k'a sɔrɔ o nɛɛma kɔnɔ ale ko olu y'o nɛɛma min ɲini anw bɛɛ lajɛlen ye o kumana an ka tɔw minnu bɛɛ bɛ yen silamɛsu minnu bɛɛ bɛ yen o kumana ale ni olu ka jɛ o nɛɛma bɛɛ lajɛlen na yen nɔ donc n'o bɔra yen nɔ an bɛ laseli kɛ o kumana an ka ministère tɔgɔ la ministère du culte ka laseli kɛ groupement mɔgɔw mana tugu la an bɛ laseli kɛ an ka commune tɔgɔ la donc an bɛ laseli kɛ ka ministère kɔfɛ commune n'a ka maire kɔfɛ an ka maire ba n'a ka bureau communal bɛɛ lajɛlen k'o se commune 5 a conseil 45 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n'o sababuya k'an jɔ yan ka kuma commune 5 mairie tɔgɔ la donc commune 5 mairie tɔgɔ la an bɛ tasibila kɛ ka foli kɛ o kumana sigi min bɛna kɛ nin ye sigi in mɔgɔ fɛn fɛn sen yan se yan o kumana ka foli kɛ ka su bɛɛ lajɛlen ma an ko an ka président fila Dirisa Sakɔ ani Saka Jara olu de y'an ka ɲɛmɔgɔ ye minnu y'a décidé ni comité kɛ jɛn ka nin wajuli belebeleba in organiser bi samedi donya na novembre kalo tile 3 san 2018 Kalaban kɔnɔ yan an ko an bɛ naba bɛɛ fo dugutigiw maires notabilités mɔgɔ mɔgɔ y'i sen bɔ kɔnɔkɔnɔ kɛ an bɛ kɛnɛ sɔrɔ an bɛ foli bɛɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye ansari bɛɛ fo commune 5 tɔgɔ an ko nin wajuli belebele in a ŋaniya tɛ foyi ye ŋaniya sirila kɛ bɛn an ye wajuli dɔ de kɛ fa ka banni na o kɛra samedi donya dɔ fɛ décembre kalo tile fɔlɔ san 2012 ka ɲɛsin ka kɛ dugawu ɲini ye Ala bolo ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Mohamed Madani Aidara sababu ni filɛ nin an ko fa a faso tɔgɔ Usman Sirif Madani Aidara a bamuso Bafunɛ Tarawele fa bangena Tamani Barawuli cercle la Segu région na septembre kalo tile 30 san 1985 an ko a ye kalan daminɛ Bamani Dɛngɛnɛbugu la ka taa laban Mauritanie université de Mauritanie la an ko fa ye wajuli daminɛ ka si to san 11 a kɛ bɔli fɔlɔ o kɛra ka si to san 20 Sikaso mara la fa ye wajuli kɛ anw bɛ terrain kelen kan an bolo yan nɔ ka bɛn samedi donya dɔ ma
Portugal tile 15 san 2010 an ko a kɛ tournée kelen senfɛ Côte d'Ivoire pour que k'a kɛ cɛfarinya ko fɔ o tournée kelen senfɛ a sera ka baya di minnu sera ka compter kɛnɛ kan mɔgɔ 1224 olu la wajilikɛla 28 ani imamu o jate kɔnɔna na imamu ni wajilikɛla 28 an ko fa ye dugare misali ɲuman dugaden sira nangama diinɛ kɔnɔna na a y'a kɛ adamadenya bɛɛ bɛn ala ka diinɛ laseli ma mɔgɔw y'o dɔ fara donc an ko an sara tɛ se ka ɲinɛ fara o cogo si la o de y'a to an ye nin kɛnɛ min belebele sigi k'a ɲɛsin a ma k'a kɛ dugawu don ye ni ala sɔnna a ma fa fatula le 15 juin 2012 k'a si to san 25 an ko ala ka ɲinɛ fa la k'a kɛ fa yɛrɛ lahɔrɔma kama kɛ hinɛ an kɛ taaba bɛɛ lajɛlen na an ko an bɛ bɔ kuma na bara n'an bɛ foli di an ka sababu ɲuman n'o ye Serif Usumani Madani Adra a n'a ka denbaya an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ko ala ka hinɛ an yɛrɛ na an minnu ye kɛnɛ ɲɛnabaya a ka to b'a kan sallallahu. Maaw ti kelen ye koyi dɔ bɛ se k'a fɔ kabiri ala kan da ne ma sonyali kɛ dɔ bɛ se k'a fɔ kabiri ala kan da ma jɛnɛya kɛ nka kabiri ala kan da min kota Muhamadu Madani Haidara o de la Sénégal dɔnnibaba dɔ a y'a ka kaliwa don a ka haminanko dɔ kama kaliwa in mustajabu natɔ o kɔrɔ kaliwa jaabi ditɔ a ma a ye kira de ye kira yele a fɛ sogo la kira ko a ma ko i ye baara min kɛ k'a ɲɛna ko nka pour que k'a dafa k'i ka mago d'i ma ko min bɛ n place la bi min bɛ ne kira jɔyɔrɔ la bi min bɛ ne ka golo kan bi diɲɛ kɔnɔ ko i bɛ taa o fɛ yen ko ne ko k'a ka dugawu k'i ye a ko ye jɔn ye a ko Serif Usumani Madani Haidara Mali la a ko i bɛ taa Mali la ko ne ko Haidara ka dugawu k'i ye n'o kɛra i ka kaliwa dafara i ye min ɲini ala sɔnna a dir'i ma an karamɔgɔ cɛ ye sira minɛ k'i kunda Bamaɲare kan yan a selen Bangɔni na a ka séjour kɔnɔna na a ye karamɔgɔ photo ye karamɔgɔ ni fa bi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ photo in na dulokiba binkɛnɛma bɛ u fila bɛɛ kan na karamɔgɔba in ye photo in lajɛ k'a lajɛ a y'i bolo si fa ma ko nin ye jɔn ye mɔgɔw ko a ma ko karamɔgɔ denkɛ don a ko nin tɛ balo la ko nin fatura o ko jaati ko a fatura a ko jagoya don ko nin tɛ se ka balo ko sabu tile fila t'i bɔ ɲɔgɔn fɛ tile fila t'i bɔ kabakolo la ɲɔgɔn fɛ ko nin den ye tile ye a fa ye tile ye n'a bɔra ko tile fila t'i bɔ ɲɔgɔn fɛ dɔ b'a to dɔ bolo k'o de la den segira a kɔ fa ka bon a tɛ se k'a fɔ k'a ban a k'i wasa dɔrɔn bɛɛ n'i sɔn fɛn don n b'i lakala fɔlɔ bɛɛ n'i sɔn fɛn don ala ye fɛn dɔ di a ka kira dɔ nɔfɛ mɔgɔ ma a m'o di kira in yɛrɛ ma i n'a fɔ Sulemani nɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen ala ye fɛn dɔ d'olu ma a m'o di Sulemani ma o dɔn fɔlɔ parce que n bɛna nin min fɔ n'i ma kale da dɔ mago b'i sa hakili ko ne mago sara ka sɔrɔ ale de tɛ taa sara fancinin ala ye fɛn dɔ d'a ma ɲɛnɛmaya kɔnɔ wallahi ala ka kiraba dɔw bɛ yen a y'u jɛ a la o ma sɔrɔ kumakɛla bɔra k'a fɔ sisan fa ka tournée laban a ye min kɛ Côte d'Ivoire a ye bay'a di mɔgɔ min ma tournée in kɔnɔ maa 1000 kɔ dɔnniba alimami o 25 o b'o cɛ la maa 1000 kɔ k'olu bolo minɛ tournée kelen pewu sen fɛ k'olu di ala ma k'a sɔrɔ kira dɔ balolen san 1000
san 50 k'a jɛ o y'o de kɛ ka mɔgɔw wele ka na Ala ma maa min tubira ka tugu a kira in kɔ mɔgɔ 40 minnu y'a caya mɔgɔ 80 mais fa ye mɔgɔ 1000 ni kɔ bolo minɛ k'a di Ala ma maaw sɔn fɛn tɛ kelen maaw sɔn fɛn tɛ kelen a k'i wasa an karamɔgɔ Sheikh Usman Madani Haidara a yɛrɛ da ko wallahi Ala ye nin den sɔn fɛn dɔ la an b'o di ne Haidara ma an b'a fɔ Ala ni ci ne tɛna janya fa kan ne tɛna janya banbaatɔ ko kan mais ne bɛna sigi min kan su in na banbaatɔ yɛrɛ ka kisi a n'a ka kunnaja k'a to balo la ani lahara a ka kunnaja o siri bɛ fɛn min na ne bɛna kuma o de ka su Muhammadu Madani Haidara balo la laɲini min kama ne bɛ fɛ ka kuma o de kan sabu n bɛ karisa fɛ o tɛ e ka kule n'a tɔgɔ ye o tɛ n'a tɔgɔ fɔra e ka kule n'o ye bal a tigi balolen tun mago bɛ mun na a ka laɲini tun ye jumɛn ye n'o tora aw kɔnɔ hali a kɔfɛ o de ye k'aw b'a fɛ wa o de y'a tigi balolen yɛrɛ ye o ye jumɛn ye su in na bai'a ka kuma ba kalaba yan pewu n bɛ fɛ k'o de kɛ mais an bɛ kuma ka cogo di Nabilahi Musa alayhi salam an bɛna mukarrana kɛ ale ka bai'a wa bai'atur rasul Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Nabilahi Musa ka bai'a ka kuma o kan k'a ni kira Muhammadu ka bai'a k'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na k'u suma ɲɔgɔn ma walasa a na bange anw ye bai'a min fɔra nin ye a bɔra Ala de yɔrɔ wa tari Sheikh Usman Madani Haidara de y'a inventé a yɛrɛ ye pour que ka o di e ma su in na ka kuma ban an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi nɛ min b'a la kale Ala ka nɛ in sabati tulo minnu bɛna lamɛn Ala k'a kɛ tulo kunnandiw ye a mɛnni kɔfɛ ka se ka baara kɛ n'a ye Ala k'o nɔgɔya n'aw ye kira n'a so dunkew kama salli ala Mustafa aha a'udhu billahi minash shaitanir rajim o tɛ yen o taara bismillahir rahmanir rahim an y'an sindi ni Ala tɔgɔ barikama ye Ala min tun bɛ yen ka sɔrɔ fɛn tɛ yen aha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ka kisi ni nɛɛma ɲini Ala fɛ a k'a kɛ an kuntigi Muhammadu k'a n'a bɔnna sanu a n'a ka sahaba ɲumanw ani minnu sɔnna u kɔ ka tugu u kɔ ni baara ɲuman ye fo ka taa se u ka waati laban ma Ala ka kisi ni nɛɛma kɛ a bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ Musa ka bai'a Ala kalela ko hadasana faqih Abu Ja'far hadasana Ishaq bun Abdurrahman al-Qari'i hadasana Abu Bakar Muhammad bun Ahmad bun Awamir Riyahi hadasana حدثنا يحيى بن سابق عن قيسمة بن خليفة عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن عن أبي جعفر محمد بن حسين عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان فيما أعطى الله لموسى بن عمران عليه الصلاة والسلام في الألواح 10 أبواب aminana minnu fɛ n'u y'a lakale o y'a kale olu de tɔgɔ fɔfɔlen f'i ɲɛna fo kana se Jabir bun Abdullahi ma Ala ka diɲɛ bɛ ka bɔ a n'a fa bɛɛ lajɛlen ma a ko k'ale y'a mɛn kira Mustafa fɛ Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko kira ko fɛn min tun dira Musa ma a ka layidu la n'u ko a ma tubabukan na ko les 10 commandements de Musa ko o min tun dira Musa ma ko fɛn 10 don
layidu 10 o de dira Musa ma a fɔlɔ Ala ko ya Musa la tushrikna bi shay'a faqad haqqa al-qawlu minni la tulfihanna wujuha al-mushrikina an-nar ko Ala ko cogo di Ala ko ya Musa aw kana sɔn ka foyi fara ni Ala kan a f'i ka mɔgɔw ye e yɛrɛ Musa aw kana foyi fara ni Ala kan ko i k'a dɔn kumakan sabatira ne Ala yɔrɔ n kalela k'a tɛ wuli bilen fiyewu ne Ala kalela maa o maa ye fɛn fara ne Ala kan laharanba bɛɛ coro a ɲɛda ka jahanɛmɛ kɔnɔ Musa ka layidu fɔlɔ filɛ i y'a faamu o tuma an ka taa kuranɛ kɔnɔ Muhamadu ta fɔlɔ ye jumɛn ye suratu Mumtahina aya 12 don a kɔnɔ dɛ ya ayuhan nabiyu Ala ko ya n ka kira n ka nabi ɲuman et puis différence dɔ bɛ yen Ala ko ya Musa a y'o ta a tɔgɔ ma mais kira t'a la ko ya ayyuhan nabi a ma sɔn k'a ta a tɔgɔ jɛ ma ko n ka nabi ɲuman a ko cogo di iza ja'aka al-mu'minatu ko iza depuis i bɛ fɛrɛ minɛ yen fɔlɔ ha parce que dɔw cɛnɛna ye ka bin u ma se ka wuli bilen olu ko iza min filɛ ko Ala ko de ko iza ko harfu shartiya do Ala ko Muhamadu n'u nana ko Ala ko de ko n'u nana ko kuma n'u mana dun mi bilasira tafsirul Qur'an bil Qur'an ka kuranɛ kɔrɔ dɔ kɛ ka dɔ kɔrɔ jaabi i bolo ni shartiya in iza in shartiya subutiya o de do pour que i k'o faamu ta kuranɛ yɔrɔ wɛrɛ la dɛ Ala ko iza jaa nasrullahi wal fatuhu Ala ko ni ne Ala ka dɛmɛ nana ka magan dayɛlɛ mais ka sɔrɔ Ala yɛrɛ de ye layidu di kira ma wa hali nin kuma in yɛrɛ ye layidu ditɔ de ye an ma k'a fɔ don dɔ la i bɛna magan dayɛlɛ wa n bɛ n'i dɛmɛ mais Ala ye layidu yɛrɛ di ka ban a bɛ bɔrɔtɔ bilen wa mais Ala ko de ko Isa ni kuma min na ni magan dayɛlɛ la o to yen dɛ an ka taa sura wɛrɛ Ala ko iza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun Ala ko ngakira ni nafigi nunu nyebu lata nu nana efe et puis ni Isa ma fɔ mais ka sɔrɔ Ala ni yɛrɛ kɛra ka ban yɛrɛ ni kɛra ka ban ni shartiya do wa nin kɛra ka ban i n'a fɔ ne ko e ma n ko na mun gɛlɛya n'i ye buramajan ye e fɛ yen a bɛ kɛ e ɲɛna ko silamɛba don ne bɛ buramajan dɔn nafigiba o b'a sɔrɔ buramajan sera i ka so ka ban ou bien Ala ko ni nafigiw nana e fɛ yen n ka kira ko b'u kanto ko nashhad anw bɛ seereya depuis ye kalimatu shahada yɛrɛ ya i b'a ye siga donna la quoi parce que o filɛ ka kalimatu shahada de fɔ tan nashhad anw bɛ seereya Muhamadu innaka k'a fɔ e la anw kale la a bɛɛ ni Ala cɛ e ye Ala ka kira ye o tɛ kalimatu shahada ye ka tila k'a fɔ k'a d'a kan ko wallahu ya'lam hali Ala yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko e y'a ka kira ye Muhamadu Ala yɛrɛ b'a dɔn k'i y'a ka kira ye mais e ka tila ka Ala lamɛn tan Ala ko wallahu yashhad Muhamadu ne Ala bi seereya ni nafigi ninnu innal munafiqina lakazibuna ne Ala kalela nafigi ninnu u ye nkalon tigɛ u ye nkalon tigɛ u ye nkalon tigɛ cogo di Ala o kuma Muhamadu tɛ Ala ka kira ye non Muhamadu ye ne ka kira ye mais min bɛ ninnu da nkalon don u seereyara
ko ni ala be u shari'ara ko Muhammad ala ka kira ye mais ngalon b'u da sabu a jogo t'u la danbe t'u la an karamɔgɔ ja shari'a kan fɔ ani n bɛ ko la tiɲɛ na ja kelen tɛ o ala yɛrɛ de filɛ k'o fɔ yan ka shari'a kan fɔ ko n dara ko la ani ne bi ko fɛ ani n b'a la kelen tɛ kalimatu shahada jalan tɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ngo kalimatu shahada jalan tɛ mɔgɔ kɛ silamɛ a dalilu dɔ ye nin n'an ka taa fan wɛrɛ fɛ dɛ fiqhu sira le Dr Muhammad Saïd Ramadan Al-Bouti o lajɛ tan dɛ a page jumɛn page 124 ta ye lajɛ tan dɛ Bay'atul Akabatul Ula do ansaru fɔlɔ minnu ye bay'a kɛ kira bolo olu ka bay'a a kumana o kan k'a yira k'a fɔ u donna silamɛya la ni layidu 6 in de ye a bɛ tila ka mun fɔ k'a d'a kan a ko laqad ra'ayna anna islamahum lam yakun mujrad nutqu bi shahadatayn bal kana islamuhum huwa jazmul qalbi والنطق اللساني بهما والتزاما ببيعة التي أخذها الرسول عليهم أن ينسبك سلوكهم بالسبقة الإسلامية عن الطريق التمسك بنظمه وأخلاقه وعامة مبادئه أخذ عليهم ألا يشركوا بالله شيئا ولا يسرقوا ولا يزنوا ولا يقتلوا أولادهم ولا يأتوا ببهتان يفترينه بين أيديهم وأرجلهم ولا يعصوا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أي معروف يأمرهم به. أكو شودي أكو يكادو سيسا anyaye nunun donna silamɛya la cogo min na k'u ka silamɛya ma kɛ lam yakun islamuhum k'u ka silamɛya ma kɛ mujradu nutqu bi shahadatayn ka kalimatu shahada 2 fɔ ten dɔrɔn ka tɛmɛ o dama fɔ ka tɛmɛ ko o ma k'u ka silamɛya ye fiyewu ko bal ko kuma to yen kana islamuhum k'i ka dɔn ninnu ka silamɛya kɛra de huwa jazmul qalbi dusukun na minɛ don u dara la u dusukun na ko silamɛya de ye olu ka diɲɛ lafiya ye u ka lahara kisi don silamɛya sariya la batoli n'o tɛ u ti lafiya diɲɛ na wa u ti kisi lahara u dara o la u dusukun na k'o kɔfɛ ka sɔrɔ k'a kumakan fɔ kalimatu shahada fɔlen kɔfɛ ka laban summa iltizaman bil bay'ati allati aqazaha ar-rasulu alayhim ko kɔfɛ k'u labana ka bay'ata bay'a min ni kira Mamadu ye o minɛ u bolo k'u y'o bay'a in de ta pour que ka se ka kɛ silamɛ ka baara kɛ ko munna o y'a kɛ ko mun kosɔn u ka silamɛya donni an yansabika suluquhum bisibqatil islamiyyati u ka donni silamɛya la o ka kɛ i n'a fɔ galalado n'i ye bagijɛ don gala la n'a bɔra i ti jɛman wɛrɛ y'a la bilen komi u tun bɛ kafiriya dingɛ kɔnɔ u tun bɛ jogojuguya dingɛ kɔnɔ n'u bɔra o la ka don silamɛya la sisan jogojuguya fansi kana y'u la ko bay'a in taara ka don silamɛya la n'o de ye o de bala Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko udkhulu fi silmi kɛfa a ye don silamɛya la a bɛɛ a kana kɛ e fan dɔ don bɛ silamɛya la i fan dɔ bɔ n bɛ n'i ye mɔgɔ cɛsirilenw ye silamɛya la
ina fɔ kuranɛ b'o fɔ cogo min na yɔrɔ wɛrɛ la ko anu'minu kama amana sufaha k'a fɔ k'anw ka don silamɛya la an bɛɛ k'an yɛrɛ di ten anw tɛ kɛ nalomaw ɲɔgɔn ye koyi ala innahum humus sufaha ala ko nka n'i bɛ lagalagatɔ ɲini olu de don tiɲɛ silamɛya ka layidu di ko n tɛ sonyali kɛ anw t'o kɛ i bɛ balo cogo di o tɛ nalomaw ta ya ko k'i tɛ sonyali kɛ mɔgɔ minnu bɛ ka sonyali kɛ olu tɛ ka balo sango ye min ko i tɛ sonyali kɛ anu'minu kama amana sufaha ka layidu di ka ala kale ala la k'e tɛ jɛnɛya kɛ n'i ye jɛnɛya kɛ dun o bɛ kɛ cogo di mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kale k'e tɛ jɛnɛya kɛ anu'minu kama amana sufaha anw ka limaniya i n'a fɔ nalomaw ala ko la minnu b'o fɔ olu yɛrɛ de ye nalomaw ye an karamɔgɔ k'u ka silamɛya donni kɛra ten bisibikatil islamiyya walasa k'aw ka silamɛya galala don ani tɔriki tamasuki bin nazmihi mun kosɔn silamɛya organe a ko organiselen don k'a bila cogo minnu na seli ka k'i fɛ k'a sariyaw dafa sun ka k'i fɛ k'a sariyaw dafa seli tɛ jɛn n'a ye selila ka min kɛ e kana o kɛ sun tɛ jɛn n'a ye sunbaga ka min kɛ i kana o kɛ i ka nafolo sera jaga bɔli ma k'o jaga bɔ ka silamɛya minɛ a ton cogo kan wa akhlaqihi wa silamɛya yɛrɛ jogo i ka sabati o kan ka jɛnɛya to yen ka dangadenya to yen ka hasidiya to yen ka dabalijugukɛ to yen ka sinji tigɛ to yen ala kama ka i ka baara kɛ o kan wa akhlaqihi wa amati mabadihi silamɛya yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ka se k'a bɛɛ kɛ i n'a fɔ ala mago b'a la cogo min na ko kira ka sahabaw donna silamɛya la ni nin cogoya in de ye ko a ma kɛ k'u ka kalimatu shahada fɔ ka tɛmɛ dɛ an karamɔgɔ o b'a yira an na kalimatu shahada jalan fɔli a ti mɔgɔ ka silamɛya sabati f'i ka bayi a layidu 6 ta a kumakan filɛ nin fiqhu sira li imami buti ko bayi a min ko kira y'o ta u kan o de ye layidu 6 in ye i bɛ min dɔn hali n'a ma don o kɔnɔ a ko wa hazihi hiya ahammu ma'alimu mujtama'il islami allazi bu'isa rasulullahi li'insha'ihi falaysat muhimmatuhu an yulqina an-nasa kalimatu shahada thumma yatrukuhum yuraddidunaha bi afwa'ihim wa hum aqifuna ala inhirafihim wa baghihim wa mafasidihim a ko nin bayi a min filɛ silamɛya yɛrɛ ka laɲini a ka hadafu yɛrɛ objectif min bɛ silamɛya la ko o de ye nin bayi a in ye c'est à dire ni bayi a in tɛ kun tɛ silamɛya la ko wa ko kira yɛrɛ de cira kira Mustafa cira nin bayi a in yɛrɛ de dilali kama nin de c'est à dire li insha'ihi kana inventer kana n'a ye tiɲɛ na kira ka baara bɛɛ bɛnna o de ma ko i k'a dɔn kira ka laɲini tɛ k'a fɔ ka mɔgɔw bila u ka kalimatu shahada fɔ u da la k'a fɔ la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko k'o fɔ ten ka sɔrɔ k'u to yen u b'o fɔ u da la k'a taa ni ka segin ko ka sɔrɔ ka adamadenw to u ka walejugu kɔrɔw kan ye kalimatu shahada fɔra i bɛ misiri kɔnɔ sa fo mana jigin forokiya b'i kan na foyi t'o jukɔrɔ kulɔti kɔ kabiri i b'a fɔ maa sɛri f'i b'a fɔ maa fi hali bi e bɛ walimuso ɲini na nka i bɛ misiri kɔnɔ kalimatu shahada fɔlen kɔfɛ k'o tɛ kira ka laɲini o tɛ kalimatu shahada fɔlen kɔfɛ hali bi e de b'i ka butigi la ka tila nkɔ ka janfa ni namara kɛ ka deuxième di mɔgɔw ma k'o ye premier ye hali bi i bɛ misiri kɔnɔ ko la kira ka laɲini tɛ nin ye o tɛ kalimatu shahada fɔlen kɔfɛ e bɛ misiri kɔnɔ nka i bɛ ka laban ka fo facture siɲɛ k'a di mɔgɔw ma ko e ye silamɛ la ko
falaysat muhimmatuhu an yulqina an-nasa kalimatu shahada wa summa yatrukuhum yuraddiduna bi afwahihim wa hum haqifuna ala inhirafihim wa bagyihim ka adamadenw to bi ka dansa ko ɲɔgɔn dɔ bi dɔ tɔɲɔ min ka se bɛ min kan o b'a sago k'o la ni ko ɲɛ n ta to ala ma ko ni ye lahara bɔlɔngu min na i kan wele k'o tɛ silamɛya wa mafasidihim ka adamadenw to ka tiɲɛli kan dabali jugu kɛ ɲɔgɔn ɲɛɲini k'aw to la k'a ye kalimatu shahada fɔ ko nin tɛ kira ka laɲini i y'a faamu wa o kuma ko an ka layidu di ko an tɛ fɛn fara ala kan aha yubayi'unaka ala an la yushrikna billahi shay'an aha Musa ta ko Musa kana foyi fara ni ala kan wa ne ala kalela maa o maa ye fɛn fara n kan n b'a tigi coro a ɲɛda ka jahanɛmɛ kɔnɔ ɔ kira ta filɛ nin ye ko alla tushrikna billahi shay'an ko aw kana foyi fara ni ala kan min dira kira Mamadu ma sisan Musa ka filanan o lamɛn dɛ ala ko Musa wala tasrik wala tazni bihalilati jarika fa ahjub anka wajhi wa aghliq anka abwab as-samai Musa ka layidu filanan ala ko Musa kana suɲɛli kɛ Musa kana jɛnɛya kɛ Musa n'i y'o kɛ ne ala bi ɲɛda dogo i la fa ahjub anka wajhi Musa i tɛ ne ala ɲɛda ye bilen fiyewu wa aghliq anka abwab as-samai wa Musa me kabakolo daw tugu i ɲɛ i ka duwawu ti minɛ jɛnɛyakɛla ka duwawu ti minɛ son ka duwawu ti minɛ ala mago t'a la ala ka sira t'a la nin ye Musa ka bai a layidu filanan ye a ye an ta fila ni sabanan a y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ Musa ka filanan ye suɲɛli jɛnɛya e k'a lamɛn tan dɛ kuranɛ kɔnɔ tan n'a ye tan dɛ wala yasrikna wala yaznina wala yasrikna ko u ka layidu di k'u ti suɲɛli kɛ u ka layidu di k'u ti jɛnɛya kɛ an karamɔgɔ dɔw fana tununa parce que musoya dɔnmiru bɛ aya in na olu ko ala ko musow de parce que ko ala ko iza jaa akal mu'minatu ko ni mu'mini musow nana dɔw yɛrɛ fana ko ala ko mu'mini de ko tubi kan tɛ ko ala ko de ko mu'mini ayiwa dalu damadɔni dɔrɔn min ko muso ko ala ko musow de an karamɔgɔ ne bɛ ɲininka kana fɔ ma kalan ne ma kalan ye tiɲɛ ne t'an ka duda yɔrɔ dɔn o fana ye ta tiɲɛ dɔ de ye ne bɛ ɲininka mɔgɔ min bɛ wale jugu kɛ kosɛbɛ ani min t'a kɛ n'a bɛ fɔ k'a dabila a kan ka fɔ jɔn de ye k'a dabila maa min bɛ wale jugu kɛ a bɛ fɔ de y'a dabila n'est-ce pas bon n b'i ɲininka hakilitigi bai ala yi du kumakan fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ k'aw kana fɛn fara ni ala kan aw kana boli sɔn aw kana dangun sɔn aw kana tigiɲɛso sɔn filani sinsin aw kana nin si sɔn ne b'i ɲininka ala kama boli sɔn na cɛ ni muso jɔn de ka teli boli sɔn fɛ ala kama hakilitigi hali ni bido cɛw de ye boli sɔnna ye cɛw de ye boli dilanna ye olu de y'a patron ye fo ka taa se degré ma ko muso tɛ kɔmɔ ye tiɲɛ wa tiɲɛ bon maa min ye wale jugu kɛbaga ye karamɔgɔkɛ ko k'a fɔra musow de ye k'olu de ka baya kɛ mais k'a sɔrɔ musow man teli boli sɔn fɛ cɛw de y'a kɛbaga ye mais o tuma ala siranna cɛw ɲɛ ka taa ɲɛ don musow la wa non cɛ ko tɛ muso ko tɛ bɛɛ ko don et puis ko kafiri tubi kan tɛ ko ala ko mumin
hal bi mbi la kala sabu kalante baw i'lamu annaka alimta shay'a wa ghaba anka al-ashya ado yedodo chaman tarakitu ni ko kafiri tubi kante mi nyininga ni aya imbi jigi domina sabu do yere fene kote ko aya mi yere na ko debo ko fo fatu makadu ko fo islam ya Allah ban wakati o ma ni min na islam ya Allah ban wakati ame bawla jagadum hijidu wona na kuma jme wala ni mana islam ya Allah ban wakati bayana na damine ngani koko kafiri tubi kante ko mu'minun de ba ke sabu ko ala ko mu'minun mamunun tumbinale ni ala ye aya jigi ka fo kira e ko lu binale hindu tumbo lu chela hindu kafiri muso hindu boli sona hindu Hamza fagabaga hindu no e kira binogo ke Hamza fagabaga hindu o tumbe ni mogo chela ale de Hamza faga ka kla ka disipre ka Hamza sombo ka nyimi mone kama o tumbe nu chela me ala ko ma ko mu'mini ibado mun ala ya fo angara mo femi nyu bo ukaso ku kunda kiraka ku bitatubi o elimaniai limaniya de y'u bɔ u ka so o la u tatɔ la kira fɛ yen ni mɔgɔ min y'u tatɔ ye ko limaniya jɔnw tatɔ filɛ i ye nkalon tigɛ ya i ma nkalon tigɛ limaniya jɔnw tatɔ don o de la ala ko mumini muso i y'o faamu wa mais an k'o bɛɛ to yen dɛ maa fɔlɔfɔlɔ min donna diinɛ in na silamɛya la kira cile ma fɔlɔ min donna la muso ta fetigi do Khadija bintu Khuwaylid kira furumuso Khadija ye bai ake kira bolo fo kɛyɔrɔ fila kɛyɔrɔ fɔlɔ u b'o wele ko bai atu Jibril o ye kɛyɔrɔ dɔ ye kira ye Khadija wele ka Ali wele ko Khadija Ali aina ako Jibril filɛ kɛrɛfɛ ako ko nga fɔ aw ye ko kana aw ka bai ake layidu 6 kata o do Khadija Sayyidina Ali u gɛrɛla kira la ka bai ake ni mago bɛ o kitabu la Biharul Anwar a juzu 18 a page 232 Biharul Anwar o kɔfɛ Khadija ka bai a kɛyɔrɔ wɛrɛ ni mago b'o la kitabu lajɛ min b'i wolo ko Imamu Ali Khadija ka bai a b'o kɔnɔ Sayyidina Ali ka bai a kɛyɔrɔ wɛrɛ kuma min na ni ala ko kira ma a cile ko wanzir ashiratakal aqrabi Muhammadu ni mɔgɔ ye fɛn sɔrɔ somɔgɔw kan ka bɔ a kalama yanni dɔ wɛrɛw k'a dɔn o kuma tayi somɔgɔw wele k'u kana nin layidu 6 ta ka don diinɛ in na yanni mɔgɔ wɛrɛw ka don a la kira y'a ka so bɛɛ fara ɲɔgɔn kan faso bɛɛ k'u wele k'a fɔ ala y'ale kɛ kira ye jɔn min na nin bayi a kɛ ka don diinɛ in na n'ale tɛ don min na o tigi bɛ k'ale nɔnabila ye diinɛ in kɔnɔ somɔgɔ bɛɛ y'i kɛ sewu an karamɔgɔ Sayyidina Ali wulila k'i jɔ a ko Muhamadu a ko ni kira y'i ɲɛ cɛ ka bɔ Ali kan kira seginna ka siɲɛ 2nan Ali wulila a ko Muhamadu a ko ne kira y'i ɲɛ cɛ Ali kan kira seginna ka siɲɛ 3nan a ko n faso mɔgɔw ala in kɛ kira ye k'an ci aw ma kɛrɛnkɛrɛnya la ka tila k'an ci diɲɛ bɛɛ ma jɔn bɛna bayi a kɛ n bolo don min na ni ne tɛ balo la o tigi bɛna kɛ ne nɔnabila ye nin diinɛ in na bɛɛ y'i kɛ sewu Ali wulila k'i jɔ siɲɛ 3nan a ko ne
kira y'i bolo bamba ko Ali a ko i tigɛ dan tigɛ i ka bayi alayidu 6 ta o don Seydina Ali ye bayi alayidu 6 ta ni mago b'o la a bi kitabu la min b'i wele ko Hayatu Sahaba a juzu fɔlɔ a page 93 o kɔrɔ n ye mɔgɔ fɔlɔ d'i ma ka filanan d'i ma Kadija ye fɔlɔ ye Seydina Ali ye filanan ye ni ko Abubakar do ne to sɔsɔli la Abubakar ta ne ta ye Ali ye nka ni ko Abubakar fɛnɛ ka bayi n bɛ fɛ k'a d'i ma minnu ko ko aya in jiginna Fatuhu Maka cɛw ye baya kɛ o y'a sɔrɔ an tɛ Fatuhu Maka ko kalama o kɔfɛ Abubakar ale de donna silamɛya la don dɔ la Abubakar nana kira ma a ko kira ma a ko ya Abal Qasim mal lazi balagani anka qala nabi sallallahu alayhi wa sallam ya Ababakar mal lazi balagaka anni qala Abubakar Siddiq balagani annaka tad'u ila tawhidillah wa taz'am annaka rasulullah aw annaka rasulullah ako Abubakar nana kirama ako ala ka kira ako Abal Qasim ako Qasim fa ako nabi ka mumme e kantani mi ka mumme ke e o kede kira ko ke e mumme ko ne koti ako nyame ka fo ibi ka mogo wele ila tawhidillah kibi ka mogo wele ko ka ala ke kelenye ko wa kibi ka fo kiye ala ka kirai kira ko Abubakar ako na ako chedo ako kar ja'alani rabbi bashiran wa nazira ako ikado tiere la ala ye ne ke sonsirani kelai ko ngam mogo lati kange mogo niso jabagai ko arjine bunye Abubakar ala yake ko o kofe waj'alani da'wata Ibrahima ko wa ikado ala ne ke Ibrahima ka ala deli jabi Ibrahima he ala deli ko ala mbi deli yenge kirai kan sugandi ka bila mogo nyefe wa mba nyini fe wa min zurriyati ala kiraya bombo kolola ko Ibrahima yo ala deli minke ala ne ke o ala deli jabi do ala inke kirai wa arsalani ila an-nasi jami'a wa Abubakar kado ala nechi kata ala ka adama debema adama debe ko nin fole kira fe fama abta'a Abubakar an qala wallahi ma jarrabtu alayka kazba mud yaddaka ubayi'uka ko ni kuma fole wallahi Abubakar ma retardé fiu kako wallahi Muhammadu kabiri ni jera kabiri ne do domina mangalo meida imangalo tige shiekele o kuma ibolo bamba mbi bay akeye Abubakar ya ima go ba kitabula Abukariyatu Siddiqa abukono angara mo cɛw ye baya kɛ a ka ca an ka taa ni walanda in ye dɛ sisan i y'a faamu la tusrik wala tazni bi halilati sharika ala ko Musa kana sɔn ka sonyali kɛ wa kana sɔn ka jɛnɛya kɛ sango i sigiɲɔgɔn muso jɛnɛya bɛɛ ka jugu nka sigiɲɔgɔn muso jɛnɛyali o ka jugu jɛnɛya bɛɛ yɛrɛ ni ye Musa ka layidu filanan ye o kuma taa ni silamɛya ta sabanan ye tan dɛ walima kira Muhamadu ta sabanan ye wala yaqtulna awladahunna o t'o naaninan ye wa Muhamadu ka naaninan ko wala yaqtulna awladahunna o bi bɛn Musa ka sabanan ma
ala ko Musa wala taqtul nafsa allati haramtuha fatuddiku alayka al-ardu birahbiha was-samaa'i bi aqtariha wattabuhu bisukti fi an-nari. ala ko Musa kana nimbo ne ala ye ni min bɔli kɛ haramu ye Musa n'i y'a kɛ n bi dugukolo kori i bolo a n'a ta fɛɛrɛ bɛɛ dugukolo bi kori i bolo. e ma ye ni mɔgɔ ye mɔgɔ faga a min b'i to n'a m'a yɛrɛ yira o man ca dɛ sabu yɔrɔ de bɛ koro a bolo wa hali n'a m'a yɛrɛ yira ala bɛ ɲɛnɛmaya koro i bolo. fatudiku alayka al-ardu birahbiha was-samaa'i bi aqtariha wa sangolo yɛrɛ bi koro a n'a ta bɛɛ wattabu'u bisukti fi an-nari wa ko n bɛ tila k'a tigi laban jahanɛmɛ kɔnɔ ni ne ala ka funu ye a tigilamɔgɔ kan sabu k'i ye mɔgɔ faga. n badenw ala kama an ka segin an yɛrɛ ma n'a y'a sɔrɔ diɲɛ silamɛ bɛɛ jɛnna n'a ye ko ka nin bayi an in ta i n'a fɔ ala n'a ka kira y'a ɲini cogo min na e ni ala cɛ an ka kɔrɔnfɛla kɛra cogo min na a tun bɛ kɛ ten a tun bɛ kɛ tan mais an bɛ tila ka ɲɔgɔn su misiriw yɛrɛ bi tilebi fɛ yan karamɔgɔw bi tilebi fɛ yan dɔnnibagaw bi tilebi fɛ yan minnu ye kɔrɔnfɛla soutenir f'u b'a fɔ ko jihadi don ko maa o maa sara a la k'i bɛ arijinɛ kɔnɔ. ko maa o maa sara a la i bɛ arijinɛ kɔnɔ. ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidina fiha abada. ala ko maa o maa y'i tugu ka mumini faga man yaqtul mu'minan muta'ammidan maa o maa y'i tugu ka mumini faga. n baden ala kama minnu bɛ nin na kɔrɔn fɛ e y'u ye k'u ye bariso ciya mais jumɛn bi ci maaba kaburu waliju kaburu walima misiri o de bɛ taa ci. an karamɔgɔ ni misiri cira a tigiw fɛ an k'a kɛ olu yɛrɛ bolo misiri kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ye kafiri o ka faamu na nka a mana kɛ cogo o cogo a fɔ tuma dɔ la porokoto ta ti sɔrɔ a la min ye silamɛ ye i ye bɔ min don i la ka taa don mɔgɔw ka misiri kɔnɔ ka exploser e yɛrɛ sara mais a fɔ mɔgɔ kelen ti sɔrɔ ye min ye silamɛ ye bon n'o mɔgɔ kelen sɔrɔla k'o ye silamɛ ye wa ala ko n'i y'i tugu ka silamɛ faga ko sara foyi t'a la ale ala bolo fo n'a kɛra jahanɛmɛ kɔnɔna ye sara foyi t'a la jahanɛmɛ kɔnɔna ala ka tiɲɛ dɛmɛ n'i ka wulu ye n taa si dɔ minɛ nanga filɛ bi tile guwa i la nka a y'aw ka diinɛ tayɔrɔ woloma n balimamuso y'i janto i yɛrɛ la n balimakɛ y'i janto i yɛrɛ la silamɛya ti lotori ye k'i b'a farati minɛ jahanɛmɛ ka jugu mɔgɔ ka taa don a la fu a ka jugu o ma wallahi a ka jugu o ma kira b'a fɔ a ka kuma la ko jahanɛmɛ den bɛɛ la min ka jahanɛmɛ ka nɔgɔ a ta bɛɛ ta ye jahanɛmɛ nɛgɛ samara bɛ min sen na n'a fugulan b'a kun na a kunkolo sɛbɛ bi ka tobi a kunkolo bara kɔnɔ ko o de ye jahanɛmɛ den bɛɛ min ka jahanɛmɛ ka nɔgɔ ka tɛmɛ a bɛɛ ta kan ko mais n'i y'o yɛrɛ ɲininka a b'a fɔ k'ale ka jahanɛmɛ ka jugu ka tɛmɛ jahanɛmɛ den bɛɛ ta kan ala kana an don a kɔnɔ kan'i ka silamɛya bila lotori la a ka gɛlɛn o ma. Salam. Ne tɔgɔ ye Dirisa Sako. Ni kɛnɛ in sigira ni bamamatɔw ka sababu de ye a sababuba la an y'a kɛ an y'a tɔgɔ da Fanicini de la n'o y'an karamɔgɔ fa ye ale nana wajuli k'anw fɛ yan o sana yɛlɛma a sɔnna yɛlɛmana donc an fɛnɛ depuis o kɛra an ye bamamatɔw ka kɛnɛ sigi ni Fanicini tɔgɔ ye san o san an b'a kɛ ɲinan y'a ta ko duurunan de ye ɲinan y'a ta ko duurunan ye alhamdulilayi an ni an komite fila de b'a kɛ kalabankura komite ani komite kalabankura aseyi an komite fila de bɛ jɛ k'a kɛ san o san
alhamdulillah an bɛ mɔgɔw fo mɔgɔw bɔra ka na an ka dugutigiw nana maires nana alimamiw nana an ka association tɔn ɲɛmɔgɔ caman ye kɛnɛ sɔrɔ ani an ka comité ansardini sira kan a comité bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an'u ka ɲɛmɔgɔ ani an ka commune ɲɛmɔgɔ a nisɔndiya b'an na kosɛbɛ o la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ala k'an n'u sara masa min ye ɲinɛn ta nɔgɔya ala ka san wɛrɛ ta nɔgɔya ala ka laban ɲuman d'an n'aw ma sɔli rasuli wala kuma kuncɛ la an b'aw yɛrɛ fo kirisiti fila an b'aw fo ala ka n'aw sara ala ka n'aw sutura wala ka kuma kuncɛ ka bɔ kuma la an bɛ ala fo ka ala barika da an bɛ ala fo dantɛ foli min na masa min ye nin kɛ anw ye a sababu ye kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam an b'a ɲin'a fɛ ala ka kisi ni nɛɛma jida kan o kɔfɛ an ka sababu ɲuman n'o ye karamɔgɔ Haidara ye Seydi Selifu Usmanu Madani Haidara an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ale de kɛra sababu ɲuman ka nin sira in dɔn anw kɔrɔ k'an bila baara ɲuman na a y'a yira n'i ye hinɛ ɲini ala fɛ k'a ɲɛsin suw ma i y'a k'i yɛrɛ de ye sinon an bɛɛ ye su de ye ni ɲɛnɛman dɔ sera ka hakili sɔrɔ k'a bɛ ala wele banbaatɔ ye i y'a k'i yɛrɛ de ye o la karamɔgɔ de y'o sira dɔn an kɔrɔ donc an b'a fo k'a barika da dantɛ foli min na karamɔgɔ farinjini ala ka hinɛ la ala ka yafa ma ala ka kisi ni nɛɛma jida kan o la ne bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo ne yɛrɛ filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnya la farinjini ne tɛ da su fɛ ni ne ma kɔlɔsi ɲɛ foriko kelen kɛ kɔlɔsi siɲɛ 100 ne b'o sɔli kɛ farinjini kan diɲɛ don o don n tɛ da ni m'o kɛ a n'a fa n'o y'an karamɔgɔ Haidara ye wala an b'a ɲin'a fɛ ala ka kisi ni nɛɛma jidi a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan an karamɔgɔ n'a ka denbaya ala k'an n'u kɔrɔta ala k'an n'u dɛmɛ ala k'an n'u haminako nɔgɔya kira kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam. baara in kun cɛra ni bayatul islami ale dili cɛw caman ma ani musow caman an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ kuma minnu fɔra ala k'aw faamuyaw d'an ma k'a ɲini ala fɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ k'a dɛmɛbaw dɛmɛ k'a ɲini ala fɛ jamana in ala ka bɛn don ala ka basigi don a kɔnɔna na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na Sirifila Jabarani sanfɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila alonde sega tenya welila galondi sega tieme tenya welila fala ka chideme tenya welila namara shikolomba